السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرآن دبريون بايل من بمن علىك ولا كور الناس غرو ني أبي فومو تفسير بي ولا هل بي أبي سورة إبراهيم أن قرآن سورة داني نانينا أما وكنا كتا لآية بسوان ناني بسوان فلا جوكر علينا إن شاء الله أمنا دمنا وكلنا إن شاء الله. قل لي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وإن الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. الحمد لله ثم الحمد لله. سورة إبراهيم سورة قدامة نيوى ربنا نوى نبي الله إبراهيم إبراهيم الله سبحانه وتعالى أكا نيوى مني أرى نيوى مني أديو نياي أمودو نياي أفوفافو أو كرا شيما صون لا على فنا كرا عليه محمد صلى الله عليه وسلم ألم يجرى جنب منو بنيا درامو ألم ينورتو ونورتك عليك رب الجل نعمة دباي نورت دباي ألفنا يو بنيا دالمو محمد يدعو مني
ay Muhammad mando karawla ku ko ke no ye sele o sele dame o kana salam la fi o nafla do farda do selba do selnyen do juma sel do o kana salam do fi fuka do mi nge na fo salatul ibrahimiya ka salatu ira to ko brahma ka salatu brahma ko mi na salatu ko ray Allah ye nema ni baraka mi nabi la ibrahima no ye ay dewnyi ay ray no manye cide no wa dewnya ya fa mo dewnya fu yayi nabi la ibrahima takni awolo dewnyi ngo muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ko qur'an hono dina de chemande mo mi jo ora kuma fole jugu yela ka fo inna shana ka fo wal abtar hon mi denge ratna to mamin go na sara ka ko bane to yiwa denge debi du jo fa ko fe denge debi fa ka ko tanye fa ko fe nga na la fa tna denge jole na mo apma anga sabali nini sara ka ba ya ka ko bane Allah subhanahu wa ta'ala mi nyen fo mo hode nga ko mo hod mo ko bra de ka ca denge ka ca bana shi inna atainaka al-kawthar الرجل الخير الكثير جميعنا هير بركة وكبو أفور والكوثر لو على كوني شبركة مو هير مو ولو شاما ديمو دينجو كوني أما سورة الأحزاب آية ولبنا ألف نبي أن كنا فننا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم مؤمنين تكون فافة أكو كانوا كافو أبوي محمد مسوي ده ونو كرا كبا أبما أو فنا فاي محمد ده أبما لا إله إلا الله رسول الله فبابه نسكو يرلا وفرافين وفراجوا شبه سبب به على كرا دوني o ne ala kote wode je hokmana muhammad sallallahu alaihi wasallam ale dengaw olu ka tanga de do bo fa fe ko du o ala ko mon mo o deng mino mina kina fa nabila ibrahima o kasso adewna mo dew nyona o ma muhammad doke afoy kam do kana seldam ne fe ko salam la fuka salatul ibrahimiyya ala iye neman barka men nabi ibrahima e o nyona ke muhammad mando e salatu ibrahima ko rode ni ko rep mabbe noro tigi barka tigi ala teri ala pmanya ala gindonya ala ka cide o kana ba muhammad ko fa fiu mabbe mim to ga dine minu mi to ga dine nyada fraka no ko bala kala kra nyana fi mo wala o cide o ka do ummatu muhammadiya bebi ni do wudi ke ceba ke muso ba ke farafin ba fe faraje ba ke ayo ba suratu inna menana ondo ko katla kana ye ko sulangale konnana alam tara kayfa daraba Allahu madalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha sabitun farwa fi sama tuti ukulaha kullu hin bi izni rabbiha o suratu ibrahim kale konnana katla kana dakurunya sanuma dakurunya duma o bina fo jiri duma jiri sanuma jiri barkama mini Allah sulu wasabat le do aju dilu tam fu du ko do ma tsaga ba wafli wa bolo olu korta le do nya faraka filip matala wa ma bedde mone bala ko gatla kana o aya in zoro on e to di surati ibrahima kele kono anyo wala min dala katla ko fle ko cena ko ale ado a wa mama ni ta qur'ana ga imalo le do ja kwanye ogote gadda qur'an watla ni jabe munundi ale konya amme nga ka fo qur'ana era tafsiru keto kana bwa kan jogo ina katla ko wala kledi ko ciete tlaflay ibisi to ga tafsiru ro ka ban kireya bana kireatina ble o dallu abada utisamo fiyo qur'ana bita ba tafsiru bita ta ba nga amadiya tafsiru keto kira ma bat na ban o aya ma be ubiso mo qur'ana ra kono e ba ka bop mana ola
k'a fɔ an kɔnɔ gɔnanga ya dɔw ta a ko tɔw ta y'o de nka tafsiri yɛrɛ ka to k'a se a yɔrɔ ma ka se k'a kalan bɛɛ tulo b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la a k'o tɛ o kuma ko wulila n yɛrɛ ka dɔ ɲini o t'o ye diyagoya la dɛ ayi kuranɛ de kan don n'i ye kuranɛ bila i bɛ taa dibi la dɛ o kama ahmadiyya jugu i bɛ yɛrɛ sɛgɛn na mama kɔma de kuranɛ na i bɛ fu la i bɛ bɛn dɛ o kama n'u si ma gosi ɲɔgɔn fɛ u fa y'u bɛ ni kuranɛ ye maa si tɛ ka jɔ kuranɛ ɲɛfɛ nka a ye n yɛrɛ nana na cogo min na ka tila ka na kumakan ngolo kumakan kasakoma ko o misaliya di o fana k'o fana bɛna jiri cɛjugu jiri kasakoma a tɔgɔ de lili si t'a la a bɛ fɔlɔ la dugukolo kɔ ka ten a ma sabati a ko n'i ye dakurunya ninnu fila ta dalu ma sɔrɔ min bolo a ko ye kumakan ngolo ye dɛ kiraya banna ala ko banna a tɔgɔ de jibrila jiginni banna wayi tigɛ ma ka bilen kumakan ngoloba a bɛ ala ka dɛsɛ jira a b'a jira adamadenw ala mago t'u la bilen kumakan ɲuman tɛ ala yɛrɛ ma wa adamadenw ka kunnagoya de bɛ fɔ ala dɛsɛra an kɔrɔ a b'o de jira ala ko ale tɛ dalilu d'olu ma ka d'a kan lagosi bɛɛ olu yɛrɛw ka hakilila in kɔnɔ ka ɲɛsin ale ala ma o kama ko yusabitu llahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah minnu ko kira wɛrɛ bɛ yen fo ka taa dugukolo min nka si tɛ muhamadu bɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ olu ka dakura in ala ka bonya b'o de la ala ka se danaya b'o de la o de b'a jira k'a fɔ ale ma adamadenw fililen to sitana ale ma adamadenw k'i n'a fɔ baganw o kuma na ko ale bɛ dalilu dolili ma diɲɛ kɔnɔ yan busa darango ngirin dɔn nka bere dɔ ɲini k'o bɔ k'a yɛrɛ bɔ n'o ye o tɛ dɛ nin ye kuranɛ yɛrɛ tafsiri kɛtɔ ye ka taa ten ahmadiyyaw kunkɔrɔta yan da ye diɲɛ kɔnɔ maloya ye maa ta ye maa min jɔra ahmadiyya juguya la kuma bɛɛ kuranɛ bi i ka maloya jira kuma bɛɛ kuranɛ bi i ka maloya birifini biri la nka baara min n'o dira ma nin dalilu ninnu kɔfɛ ala yɛrɛ fɛ qul li ibadiya allazina amanu hey aw minnu ka limaniya ni ala ye a ka seereya dalilu di o kan k'a fɔ tiɲɛ don aw ta de ye limaniya ye o aw ta in ni ala ka bonya b'o de la k'o tuma na yuqimu salata a ye seli kɛ a tɔgɔ la fɛn sa dɛ a kana bila dɛ a y'a disa ka su fɛ a y'a disa ka tile fɛ a y'a disa ka tɔw to sunɔgɔ la yuqimu salata wa diinɛ baara ayi a kana fɔ ko a tɛ n bolo dɛ ayi mimma razaqnahum yunfiquna ni wari t'i bolo ka di fanga min b'i la o kɛ ka diinɛ baara kɛ waati min bolo o di dɔnni min b'i la o di diinɛ baara kama wa mimma razaqnahum yunfiquna sirran gɛdɔ la wa alaniyatan ani kɛnɛma min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilalun ka d'a kan diɲɛ tɛ so ye don dɔ bɛ na tariya tɛ yen sanni feere tɛ yen bɛɛ b'o don in ne magɛnna wa sahabaw y'a kɛ ten tiɲɛ don ahamadu a bɛ dɔ kɛ wo ka d'a kan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ gannen don kow man ca nka diinɛ baara la n'i y'u nɔ ye i bɛ kabakoya wari in bɛ bɔ min n ka ko bɛ sɛbɛ la o kan ka dɔ baara la dɛ nafolo bɛ jamana minnu bolo n'u ka dugukolo jukɔrɔla bɛɛ ye pétrole dɔnnen don nka ne ye diinɛ baara la farifoni yɛrɛ la u tɛ se ka jɔ ahmadiyyaw kɔrɔ n'a fɔra an ka don burusi kɔnɔ u bɛ se ka taa tile kelen ka segin anw bɛ tile 15 kalo kelen kɛ yen fɛn dɔ de bɛ dusukun na o a fɔ o ma limaniya n kɔni tɛ se k'u waasi so tɛ se k'u ci jijugu tɛ se ka min aw tɛ se ka sahabaw ka baara ɲɔgɔnna kɛ ahmadiyyaw de bɛ se a ye wuli n'i y'a mɛn an ka nafolo cɛ a kɛ ɲɔgɔn kan nafolo tɛ se k'o kɛ an balimakɛ i ma nafolo kɛ ɲɔgɔn kan cogo o cogo i bɛ sin ka taa tile kelen ka n'i da duguba kɔnɔ ka wari tiɲɛ ka sɔrɔ ka taa k'i nana dɔ kɛ i ye mun kɛ i taara dugu joli la limaniya tɛ yen o limaniya de bɛ na ni nin ye
ni le mena bi bi sabal suka chini koro bi sabal jiju mini koro ibi sabal daju da do da roju koro olti le mawla fam yali o de ke enni o de ke alakra sallallahu alaihi wasallam tabule ala o de muhammad laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum ko chide min jira mo ki garo ka fo ayru mu yera ko mo be hera min na de ki garo ka fo o hera aw ko soro kadi muhammad yi kuma ira ni la'allaka baqi nafsaka ala atharihim lam yu'minu bi hadha al-hadith o kuma ko adama ne reka le mena soro naka allah don o nige fema mo la fa be ni ki yera fa adama don ngal mena soro no fe o mama be ni ka ala ko a nyafona bara anay atoydi o kanu no tay diskuna ka so mo kuma ete be mo la go shilli an mo ko korfali ala kara mo be etilama hina de kange yimne amagari kange mina be hera min be ko nyiso an na nyeta la kuma ba ko tuga ka nyega shamo nga ka dima koro ka nen wala ma ka doya wala ma ka ke alla go shilli ko wajilo kunda ala kara tabule sallallahu alaihi wasallam chema tlaflay chenti tlaflay wala bi chende deme Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda alade masay minye sangolo da andu kulo wa anzala minas samai ma'an Muhammad bangule kata alam moko amagutu flede sangolo ndu kulo ayo da vebelul ba flainda wanga nyama be ka ke sangolo juran ndu kulo ka kasoro ka ji faraw ka ko wajimi ni anga nyama ta ko to ko musay ne o jigi ba o de ale Muhammad ci baye ale yang wele kano demo ka nga ande tro yoko barakada ko wala nyimando jina na kama do mo ko fa akhra jabihi min sabarati rizqan lakum ala de jiji akadu koloka wa falfem no ko ala de ba fale kawnde to sno wala ala de jiru de alle bu mo on nyitane shila on nonga jote alay wango ga de ala nyide fona sura on de adla ka blay o de tede ala bi ni be kanyi wa mashite ka so muhammadu yeke fo ko jidde su yabbe ani minu timiyo fo me nyongo wa sakhar lakum al fulka litajira fil bahri bi amrihi uko wale kelen ala de ko jibannu ani baju ko ka kunu karaba awye o bi boli o ji kan akoni megane ala ga jamara de kunu bannu lo ba chama bi do akono kono me ala la ka de menyi ayni me karabani kan ma famiani ndoni ko o do angolo la hongo nata be ko ala ga fa zamana do de na ko jiga murti abi murti de wati kelengele ngoni ka jarana ka walla seta tay ni ve me ka donte ni na jura ka abi murti abulu ka daga ji ne ka dambe ne abi nga maradla ko mo wati kelengele ala to ga jibla ka fulike adama dewna krangira minu nya jira ka ki na fo lu yerude alay ko beddo ni soro la ka ba ni ere nan ganga ken ni ere nan ganga megata ala ko an ce haru ka alay sage ay ngono ono la la kra bedda wale bitu ne kra cubudi o ye jate minu ya ka jato ala masrafa ba adama ni simblaw afarajina farafin he aya nyugire ala koro وسخر لكم الشمس تلمي نانغا نيما تسكتا كوتو كوم مساي ني يودا او ما داف ما دو ايا دو كنينو من كا داي فساي ولا كاميرا كالوبتي داي بيني وبه وكبار الله كدومه كتي ودومنه دو وسخر لكم الليل والنهار شوف لنا تلفلا إيكا دون نيل على فلاي كو على دين جاء أو كمو سخر لكم الليل والنهار
tile fɛ a girine fo k'a da wa ko a nana ni sufɛla ye k'o kɛ lafiya daha sutura tile fɛ girin k'a dɔn k'a fɔ sufɛla o bɛ bɔ farikolo la anw y'a fɔ ala k'o kɛ wa ayi a ko nin bɛɛ de ye ale ala ye a ye nin kɛ anw ye mamadu n ko fɔw ye ni n ka turunkɔrɔw ye a fɔ ne ma ko turunkɔrɔ ne ye rahamaniyatu ye an ka duwawu nɔ tɛ an ka solika wuli nɔ tɛ an faw ka baara nɔ tɛ maa si kun tɛ yen ala ye nin bɛɛ da anw ye ka sɔrɔ k'an masalama da nin bɛɛ kɛra dara aw kama ne ala fɛ mamadu k'u ka ne ɲɔgɔnna ɲini u bɛ ɲɔgɔn nasɔrɔ wa su ye sutura ye dɛrɛ tilefɛla adama bɛ taa yɔrɔw ye farifoni bɛ na wa atakum min kulli ma sa'altumuhu ayiru ka ɲɛnamaya kan ka hitaji ka taa fɛn o fɛn na yala o dɔ bɛ yen k'o dɛsɛ maa la wa aw mana a bɛɛ sɔrɔ yen wa adamaden ka ɲɛnamaya ka hitaji ka taa hitaji ka taa fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ yen wa in ta'uddu ni'matallahi ni aw ko k'a bɛ ala ka nɛɛmaw dan la tuzuha a tɛ se k'a dan a tɛ se k'a dan sa a ka ca adamaden tɛ se ka ne ka nɛɛmaw dan n ye min k'i ye innal insana la zulumun kafar a ko adamaden i k'a dɔn tɔɲɔnjiba fitiriwaleba innal insana la zulumun kafar nɛɛmaw ni turunkɔrɔ ninnu fɔlen kuma bɛna laban min na innal insana i k'a dɔn adamaden la zulumun tɔɲɔnji don kafarun fitiriwaleba tɔɲɔnji i b'i yɛrɛ de tɔɲɔ e tɛ se ka ala tɔɲɔ fitiriwaleya o bɛ segin e yɛrɛ de ma o kama dakuriya kafiruna kɔrɔ wɛrɛ taara bamanankan la fitiriwale kɔ maa min ma i te turu masangala ye a fɔra i ma kafiri i ma kɛ cogo cogo sa kafiriya kɔni i b'o kɔnɔ i kɛra yahudiya ye i kɛra kerecɛn i kɛra fɛn wɛrɛ batoba i kɛra tile batoba ala ko la e t'i te turu masangala ye i ma kɛ fɛn o fɛn sa i bɛ kafiriya kɔnɔ dɛ kafiri kɔrɔ ye fitiriwale i ma ala wale ɲuman dɔn munna masa ye a ye fɛn minnu fɔ ne a sara t'an bolo sankolo dugukolo ji min bɛ jigin falenfɛnw kɔji baji jiridenw o n'a nɔnɔyaw su tile kalo tile o kɔrɔ sufɛla tilefɛla ani kalo ani tile o ni daba wɛrɛ minnu bɛ dugukolo kan nimafɛnw na ani ji kɔnɔ nimafɛnw na ni adamaden nin bɛ karabamɛ adamaden ye ɔ masa min ye nin da ye yala i bɛna a sɔn mun na ko a sara o ye a sara t'i bolo ɔ ni sara t'i bolo sa o tuma i ye fali ye wa yɛlɛ kɛra i kan wa e ye adamaden hakilitigi de ala ko n ye hakili d'a ma o tuma hakilitigi hɔrɔn ni ɲuman kɛra i ye ni ɲuman na ɲatɔgɔ ɲuman in kɔni a sara t'e bolo o ka bɛ tiɲɛ ma nka min ye ɲuman k'i ye e b'a kɛ cogo bɛɛ la o k'a dɔn k'a fɔ a diyara i ye n'i ka nisɔndiya k'a kunbɛn n'i ka birili ye n'i ka bolodonbolo ye n'i ka banfilabɔ ye e kɔni b'a fɛ k'a dɔn cogo la k'a fɔ i ye min kɛ n ye a diyara n ye a fɔ o de ma ɲuman dɔnna wa ɲumankɛla in a bonya bɛ to i kɔnɔ i yɛrɛ bɛ siran ɲɛ hali n'a ma fɛn k'i la komi bamananw ko maa bonya b'a bisi la ɔ ala min ni nin sara t'an bolo dakuruya t'a fɛ min bɛ bɛn a tɔgɔ ye de a fola ma o tuma na n'o ala ye muhamadu bila ka na sallallahu alaihi wasallam ka na ale yɛrɛ barika dacogo jira farafin ni farajɛ la n'o ye seli birika wuli ye ɔ dakuruya laban la kɛ farun adamaden i fitiriwale ala mɔ jeni mɔ ala mɔ
nimbe karanya ala fe ami mundi ala mo ama saramuna ala ko ne sarata bulu وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه رب العالى ko foyta adamandin o mi be sarabone ala bulu tey foyta abulu kewalila dako nyina mi be sarabone ala bulu kada ka fen me aw bulu ne o be de damo a be borane ala fafe mi en afloti en de en afloti ya do mo konta a wala ka do soro ya tore ale ba furla ka soro mi nga magaza be sugula war nyin nay do bobulo o kuma dakku yakira foyta adam do nami krengar mi nye minu krengar fengere le minu nay kado ka fo abe ala nyi eje lak nyen nyala ka de ka do ko de ne tay e ba ki munne mo munne tay o mali ahdi indahum min nimatin tujiza ayru minu ngo adame alala abe ala bato abaketa anyen ya nye saraka bo ala ko ciedo wala hala minyoye nimbe ni ya dabo nere barka dalde ngani ya dabo saraka mo abi ciebulu de ni ya dabo saraka mo ay mingere eye neo barka de dali nyi minge kaba o barka dali o de nyina ne ala fe aw fe ka ko ke ay ke wala nyuma nonay ngamini ngam nguso nga sara ni ya ko yeko do mali yake foyte bulo mi mesarabo ha ni yem minge nyuma ni ya do ko fo kwa o buyena o barkala ira nyakoro o ciedo amal make e ka tlekele fien sama ka fili no sarabura ika wala nyuma mbani bara nyuma ni i nyaka mola no saraburo la wa atoti to koy kalo kele nyaka flali o sarab se ka boy ka baraj mena ya islam baw ika seli ko tawa ika seli ko do ni mi mela e kalo jul ke kere yesa jul ke nela a fo sarani bi se ka boy ga sellawa o teyde o kuma ala qur'ana ko dagura jamana foyte anamadino mi me sarabone ala bulu atey kana sara ko fo min gari yede o wala man doni ni ala bodo fe nyuma ando nyuma nona di kadne nga sara sara tinna ci asaka na sara ala ka foyte ko anga feno bi se ko sara aha okuma ala wala nyuman doni barga dali mi ni ngana wala ta ko ala kakanin ne celebrate gawli mbibbe o demo wala ko nayo ke ko wala nyuman do okuma na fe wara da mo nyema mi nyetloma dam mi ato tloma me wa nyema yo hakima miri ka shiro na fo mo aljina kon na nemo to ko be fala et nemo feminu do be ka fo ko ne musa ka do ka fo feminu nga ka fo ina fo fo yoro do lalala ay jeta minu do ka de opuma mo do to fo opuma na ye ne barkada ko opuma na nyemi nga ye fasai na bo do ko opuma na wo fo ngoro be fo nga aw be min do ko do to ta ko ka do ka fo wa kadi koy ko da fo ital jina ko no ni nye ya ye tlo ya me ko du ma miri ga soro ngaar be feminu de je ko na yanno no ya amulo fendu mawni ala ko mulu to fo muso aka do ka fo akadi o be soro de nga barakada ko fe mingere ka ba o barakada ko fe nga ne ko nya ka ko nga seli ka nga ni zoro ala ko na kero yewa ika seli shi ko na ika seli ay ga sangile fiya sama ka fili ango gola de mo ika seli to titu de o ma kana sarayina ala fe atikete de nganda shido kamo an ambo ke pian o be kunu bay ka so ma day dimisien yo masati minamo goda naya ci ko ba e wonjo tala de o mo muhammad nani ala barakat da cugo arama de ka jo allah akbar ni rakore ko atwaydi abu yana fomo akbar ma fo kabirun ala ka bo mo de akbaru alay kan nemo abu yana fomo anda da do jangwan o kuma na cugo tamulu alhamdulillah anna me barkada yorola kuma bi damena tani anna me barkada de alhamdulillah tani tay ni mbire minna i boto mbire minna na dakura witlaki hagli jigal mam tlak hagli sami Allahu liman hamdahu
ala ye maa ka bato minɛ ala ye maa ka sɛlɛ minɛ an na yan ne ni aw bɛɛ man hamidahu min da dabɔra ala barikadali kama tuma bɛɛ alimami b'a hakili jigin o la kana fɔ sara de n'i y'a fɔ sara i b'a tiɲɛ dɛ ala liman hamidahu rabbana walakal hamdu o tuma alimami kɔfɛ ma a tɔgɔ di falaku bi a tora k'a pɛrɛnni nin ye ala alimami min fɔ tiɲɛ don dɛ an fɛn fɛn bɛ yan o an bɛ na mi barika da yɔrɔ la k'a fɔ an n'a mɛn sara ɲini ayi dɛ i ye min k'an y'an yɛrɛ dɛsɛ mɛ k'o sara o kuma tɛ o kuma anw n'a mi waleɲuman ye rabbana walakal hamdu alimami falaku don alimami min fɔ tiɲɛ don dɛ an fɛn fɛn bɛ an n'a mi barika da yɔrɔ la k'a sɔrɔ dɔ jɔ mɛ payi ale yɛrɛ kɔni hakili a na seli min kɛ a ye jinɛ so ta a bɛ ta o ye n da si dɔ ye alimami de filɛ ka tiɲɛ fɔ alimami falaku y'a jaabi ala ko muhamadu ma adamadennin san ni nin tɛ i bolo ɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ wa kiyama don kan'a fɔ ko fɛn dɔ dɛ aw fɛn fɛn kɔni jigi d'an bɛ sara kan baganw sara ka ca ta ye an y'o fɔ an bɛ taa ka segin a kan a yɔrɔ faamu kɛlen sara ko tɛ ala ko n'a kɔni kɛra kɛlen sara ye adamadennin aw selibaw aw sunbaw n'a kɔni kɛra kɛlen sara ye wa faliw sara ka ca ta ye dɛ i miiri a ye doni joli ta bɔgɔ ko joli kɛra a kan misiw ni sagaw ɲaamɛw sow a ye doni taw la a y'u sogo ɲimi u nɔnɔ min na aw ka ko si tɛ fɔ a k'olu ni b'o la ɔ ni kɛlen sara kɔni don jɔnko ala olu sara kan ka caya aw ta dɛ aw yɛlɛl'u kan a y'u nɔnɔ min a y'u sogo ɲimi aw minnu yɛlɛl'u kan k'u nɔnɔ kan dɔrɔn ni sara kɔni b'aw bolo o tuma minnu sogo ɲimi na k'u nɔnɔ min olu sara kan ka caya aw ta ye kiyama dɛ o kama a kana sarako fɔ ne ala ye kɔntɛ a bɛ maloya dɛ an na jɔnko ala fɔ bagaw ɲɛ dɛ jɔnko ala tiɲɛna o ta kan ka caya ta ye ni min n'o sara ni fila tɛ danfɛn si la baga b'i ta kelen d'a ma o kɔrɔ an bɛ baga ta kelen bɔ a la piyan k'an da kelen in k'o da yɔrɔ ɲini k'o nugu yɔrɔ ɲini ɔ n'anw ko kiyama don k'an ka taa kelen sara minɛ fali sara ka ca an da ye misi sara ka ca an da ye ɲamew sara ka ca an da ye an yɛrɛ b'o jɔnko ala fɔ o kama o kuranɛ ko kana sara ko fɔ waleɲuman dɔn ala b'o de fɛ nka i komi an kɛn k'o fɔ an b'o wa an mago to yɛrɛ la o tuma a y'a na laban innal insana kana adamaden zolumun tɔɲɔnjiba kafarun fitiri waleba o tuma seli birika wuli yɛrɛmajigi n tɛ foyi ye foyi tɛ n ta ye ala n bɛ ne fili kɔrɔ seli birika wuli ne b'o fɔ a tɔgɔ ye di kɛwale yɛrɛ la o tuma na kuma k'a yɛrɛ tɔgɔ e yɛrɛ birika wuli ne bɛ yɛrɛmajigi ni n tɛ foyi ye ala ne kɔni n'an barika da i kɔrɔ seli yɛrɛ birika wuli in y'o de ye wa nin tɛ ala ko foyi tɛ adamaden bolo kiyamatu don k'a bɛ sara bɔ o ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbil ala muhammadu na ka filɛ diɲɛ kɔnɔ وإذ أياكل تواتلا قال إبراهيم ابن إبراهيم ماكو ربي عندك على اجعل هذا البلد آمنا نندوي أكاد قد هالين ده وجنوبني إكان إبراهيم إكان دعا وبنية أنيندو أن أبو دكانغ بتوليك الأسنام جولا ده أندعا كبو جو بتومو جدو ala kanin durungoro fen no kerata ka bagonde fe be karabanye kotla ko toy kata farakuru dota kata jirkuru dota kata sanu do en ga kuru dota kanu bla yordo ka to do dawla ka shejulu ko wulu julugo ka katla ga logi bokki kolongolo o nyefe ala ko yebo yace hagli tarami muhammadu kana kafir do kana jubatula do ya hagli tamedula domi na hagli munum na kana ka fo mbenyire ka abina donne e ka ngi kolongolo jine ne ala tasa i ka ngi kolongolo jine ne ala te ngone fe bedda e kamo femi ndara e kamo keki mo nyana etla ko fe do takana bla kira do fe ka to dawla kana tla kana ikulongolo nyefe iyo mo ngani o ko brama ka dagure ni nganga maso ala ni brama tanga de ani mbwanaw ka fo anga e femi no ndanyen nafa kamo here kamo muso ango nafa ma fo ndaka e barkada ka tla ga fe do ta kana ngolongolo nyefe ala ni brama kishini mo ani mbwanaw de
rabbi innahunna adlalna kathira ku way kado ka fo ne sanga wuli me jie kono ya kuy ma chamane halaki men ve wa kulitala nyati ko dati ko o be bamanya ko gojuye o kunda yang Allah rabbu kumeti muhammad ga dine nga sansa dine be du ko ga ni sene na bisigi jom hon ya be mi ala muhammad blakana hine adama de bela kana mo kasa kuyani nogoto yani atwaydi la gushi bela jila kana bunya dine damo saniya dine damo ala ko jekul de be jie kono bi ko muhammad la gushi ko qur'an la gushi ala me barka dubai ko la ala ni jekul be nya koro de mohono ma neni mohono ma la gushi mohore ma blasra ngolu ka jekul ira sisi me ko muhammad la gushi hanni dine be ko ga dine be la gushi nga kerengera nyeshi ngeme salama de mo iti dine ci to mo da ko la gushi fo salama ya o man namara be ko ina dine la gushi de salama la gushi de do kimito ya ko fle muhammad ma la gushi muhammad lan bu yade ngangon mbe hakkile waye akwa bora ma korba mununa ka ba ka olu de ga ko semen dia o teken aw kelima bo an vawla an be borala an yu doni minye o ye bunya ni karame abara uti mata lagushi nga wulla ni lagushi le ko aw be an vaw ka ko lu ka ko semen dia o teken fona bo ngara ba ma ngoro la mun de mal atwari mal sigi ba koroy ay malima donay fiu bamange ba fuyen donde moriaro abaka joso sugo fali sugo do wulu sugo do abo ke pia nga emi yedna ya kana do be moriaro abe shedi mo ki raka fa onyo bamono nya anolu barola umala go shita ka se mamo o wulme ka jobe ko de bolu defense da mo la guji qur'an la guji islam la guji o tecen wasoni ala ka birebe jigaka siga to la fiu kada ga ba ka magorom no vo atolu no fe folo kabina dakuriya folo atolu no fe akele mabula o fe min jujoral la goshilika o bitalla ba la goshidira wala goshibi sagamo ayato mi nga bakuya ka fo malikira danga duguye danga jamana e ibadon nefe akabiti ni me jefa me nga kasinga ataka akina fo atwadi on yerude tado e malikilin peweya ibadula fena be malino fe danga ba ngonda do nge morami nga kamini sedera qur'an ko nga jamana o jamana ka do ko be ala ka danga do be atatu fiu mi kaka kuma ndaga sai ka taga sai mu so ameba ani minu nganga ko mi nga ka do ka ko do ke akwa da mina misra nga wo seda qur'an ga wa qur'an ta misra ki seda ga kai adaka ikatla ka television ka film ga jira ko misra de du kro bay frauna awde frauna bonawi aduna da bata muna frauna bona do ma seda kai nyado ngara malla dre danga do mal no fe no ko ndaw danga mo ramini nga ko inta ke se punya anga nyele anga mboli puma do anga la deli nya fieti kro ni nga puma fota ambiti makate san dango fe aw so na busone ko amado en ko no qur'an ta hagli jigi yow ala kote dendene fe mbuzo tene fe be na tene fe fazo tene fe umzo bugoran de sara wala ma an jega oye awde ala tay ladli de ala kala libe angoy ako kunda bede malde ba pege malde ba befo
ona te ni am mato e ko nyono mo mo nete mo yuma ke masaban bisaba antan saba mali rashide yuma yuma dande o ala ko anana se da qur'ana ka sama yuma ngoma ba adame baba abuya baba aya sira ne ka kuma san mainga je bena kitabu mizania ka je bena je era kono ka buyani ma kele moko de ma folo chena mizra ka adama dunge nyonga dahani be yera la we atwa de buleshi mi okara muhammad de ma bisa ka flana ne ngam honde be dala nda dine na we rufe koni o de la go fe mal kono bi innal insana lakaffarun ana ma de fitren wale ala kra jobotolo bunya ngaya wala wala wi abayira ka ala ni blaka nakana foye dunu bedara awde kamo mi nari kamo muna e bajira ko gaf sayi ha e kad logo baki ak ki kulungulu ka fo kaka ko doke abbe yoro mina ede nana nay joli mala ede joli ka ka to mala ede to dala abbe erata may mato kudu faman tabani fa innahu minni ibrahim ka ma ko ala ikado wa ma tama halaki menen atwa ni fili dinga de kono koy famen tabani mami no turane borama no fe fa innahu minni o ene doye o man asani ala ngani mi murtira sa qalbi del blaga ko ma kale ba tay nay ni fanga yiray ka turane ma fanga jira fa innaka ghafurur rahim ala ikado albi nabi don mi o ya fa masa ya fa mo nabi don mi o hina masa albi hinawla del blaga ko de e buya sagitoy jobotolamo mi ngon defarala ni fo suraga e do keto ay fa ina ghafurur rahim ningi dabu yedda kuna feji men vo adama demo ko abi digila wala makay ka baje obe mi ubta yorota nda shidondo wulu babe hina adela bebo do ngani bana be dela de trafika frami akakuna ibi nyigoro gelam ye baketo e ko ka wati ne ko dela ko bay nalo ne do bay ndus gon jale do e de fasa me te foy kala mo ye hakli ndade nama fura kuna may nama bana mi de halaki o kuma ola ibay de bay rabbi ma wara woli akana de bulo flamine ay rabbi atwari galama ku arabi itro de daga ka adawa jakola ka galamaku do de daga no ka fraka daga no netna ku yeri fo yaro de ka dai ku yeri ko te ko saywa ne bayni kan barange ba ko ba ko no ka juwa o yoro kelengolo me korana ko no ga ne nalu ma to de ba ko e de nalu mai bana do be bu fraka tani nalu ko korana ko no muhammadu yi gwe nga bo fasula uku bi bo ngui kan itasara uki ka bo fasula ne ga bo ibora fasula utla ki labe kan kamo ko bina dina ra bandu ko ne ala baje rola ko ayde setu ye awila ka tasara wala ne rabi batwal mu tatku la na bolo yi waya kelengelem no me dande mo ko fe iba ubu abeto kata choka kima fali fraya ko kafiru fa kafiru mo nganga fa o kafiru e minga utofo enal tende mal la bu shere ande chef o tani nane ahmedo sigira dumodo adabi chodo no won bodo akelate ahmad ya few dallu ni yele wala yati nani nga erabi ayamin da kibo de kam honno o de bina sania iranyina o do bina fo abina do ka fo aw be kam ammo kew andlo masamno ka boru la ka ba fe ko lu de ga ko kura ngalo do atu ka ko ga nabu ko aya ka jota kondoro bien fi mago wonnangol ko ay tuta ka si akuso mo mama jigata ay wele de ka falla abo mina nogodo ama ya nyati ko ama finiti ko
wora diala bama ngwale re haka kul dabla anya ko dabla mo hor ma shikano ke goy ngone minga o ya no to ko do ala be soro note u fana ala yinna ko do ala ko mo hono ne fana be ka nyinu defe nga sira no le do afoko sira gelebe ya be ala o atwali ni ma don ko ngadi kani boy nogola kani bo ko bala ka bo nyoko bali ala kani bo kasa wela kani bla kasa dumela kani bla saniyala wo masangala kele mi ne bo nofe ko meri akara mario akara merio ibo meri mi nofe was atwa sira do bo sanewo bi ga meri soro nogo indabla kasa kuma indabla o mandi meri yere o cere kene ka nenta kemitu ay danda bende nga soni dugu bi je चेंज हो गया ना। अच्छा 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 तो हम यहाँ पे 1 बजे जुमा पढ़ेंगे कि बाकी रीजन में भी लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है आगे ऐलान करना रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअइन ओ इब्राहिम मैं kuma jura mina uye jubatula ala kramu do ka korana mu do ya bonni aya yira fla ko ala ne ado mi murtira ka ba ka jubatula ka ta ka kasa ko yalai ka ta ka nogale nyala fa inna ghafurur rahim ne bro ba do ala ya fanjide ko ye hinanji aku tachawa aku banawa aku kana ji juga furula la korana mu fo dakra kilingile be korana minu ye dan atwari dandeme ka silamaw nibula ka bogomo o yoro kel ngala ba fo mana aw yoru sura aka tatule ko metatu la tugumi abana wo yoro fe bana ala graba fo aywa aka na se musumo ni ma vana aka datu kadala o kore ko tekele fa yote adimine kanu ka jiri denda ko lutti aka fil aka no ka sumo che ni mela kara dabur yaw rabbana inni askantu min zurriyati bi wadin ghairi zi zar'in ala ikado ne koni nana nga deme ya bla bi wadin wulngo to dokono ghairi zi zar'in sene fendi nya de masangala nga inda beti kalam haram nga famiyatu nga dema bla e ka sulla hormama no al kabay nanaw de korode rabbana ikum akarate andigala li yuqimu salata ka do dumuniti suraya sene fendigeya opma ala e ka sode o bo yorola opma ne ko nana nga dema bla li yuqimu salata mu to ko ka seli jobaye mabe ukaki ala kusuma baye la wala nymanno baye nana nya dabo de kamo fajal afdatan minan nas tahwi ilayhim kuma karate opmane ala ne ibrahim baye ni ala fe ikam ko dusku ko sama kanye shumo ni hinay ni magari ni kanuye warzuguhum iku gersge minas samarati ka do jiri atway jiri ko te annote ngona tabe ne dame ala kam sayala jirde suya be u garsiga wala la allahum yashkuruna muso albi doga farawka ala batuga doga fawka ala baraka daga sene no jiri probano tisro maga ngona tabe jirde sugashitei mbalo sugashite ni minde no ima kashwata do ami gawde ni wa fobi senatiga maga ngasere ga dukulo tey ko jirde mimbe fe ko ta maga bron fla ko do de gani ala ne ado ni nyoray senafende akoy jire ram nun de ga ngada mari na fakto shitaya wona tabe ala era madeni da femingo mo no ye bato wa bato so fulo fulo min da je kono
ko arma de nga batu go re ka do ka fo wodi al kaba wonna nga de mabla al kaba ko de fende ya ngala ne ba nyine ala fe arma de ndusku sama ka nyesho mo ni hinan makari an kanu wartahu min kulli samarat wa ka do ka fo jirde su ya be gers gawla warzuhum min as-samarati la'allahum yashkuruna muso ukake ibarka dabawi ربنا إنك تعلم على إكادو إبي دونك ما فينا نخفي أم مين نكو وما نولين وامي مين ما فينا وما يخفى على الله من شيء فوي كل ده يكو بدو إيه على الله في الأرض دو كلوكا ولا في السماء وفنا تسامولو لا إكام مسيا نيكا كلاشيدا نيكا دنو أبول من بكا أو مسا مينغا مسيا بيتا ne tara o cide ke i kele ñoy imi yera fa ma yakhfa lillahi min shay'in fil ardi wala fis sama alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaqa nabi ibrahim ka do fle tanu ala tay alami ni aye ne brama son ngoro le ngoro shi jele ngoro façon mulku le ngoro ay zomuna ismaila la wa ishaqa an ishaqa inna rabbi kado ne da mas da sami'u du'a ikado adama ni ka tulo ka o me baye ala idre ibrahim adin ke folami din folo no ismaila تاريخه لا وأطرفه إبراهيم بن سامبيسي مسلمان دزرو كاي ما ني مثلا دينا مو كوننا أفلاك أو دو كا أو تانو دكوريا فو على ne Ibrahima be ala fo ne korlo ngoro ko njigi tedde nga muso e kunai nga yeka bako ke de nana koy de nga fla yod nemo ibrahima sorola ismaila sorola wa isaka sorola koy ala ika jonga kashif atwari ibu tulo magondre rabbi jalni muqima as-sala ala ngobe to mine ijalni muqima as-sala ijalni muqima as-sala da kurinya ba ala ne ibrahima ke seri joba yede ni la suga min be qur'an kono abi qur'an kalamba de shu ka ke do ka ala deliga iji kana tige sambi segi anu ko aji gundigara musoma deliga de zoro nga kaddana na kalima me ala ne jigi matiga ala la koy dedi makoro be sababu do ala ngo sababu irate e bi ko ke ala dedi koy ay mi qur'ana kalama isa e kal layini o be sangolo du kolo mina o du kolo sangolo du kolo o masa munay bi sege feno folla wala nye munay jigi bi tiga feno folla wala nye ne de ko be ka qur'ana kala ko ji siran mo ka ba dunata borta ada shaka rabbi jalni muqima as-salat zagara uta abu faname normal takbara de la ifan gele ko ala ne shi jira gaba ko lo korla paso murula ko de nyera wa ala ko ho mina de pian wa bi balo on me korna ka shuli kawnye on korna tigo de la wala ma on korna kal nawla injigi mi sara la injigi tena ko bwandu sukuna pew fe besse bala ya deli aji ganat ke nga kara kaba ko minye anye fe besse bala ye ambo taka baraka la yoro chama mina o ko ne jenyini na fulo nyini wa am nyoju bu chey jigana tena chwanga ya beda me karsa ma yobba ira ka keta nga ala batula manyu mayana ala ko abada ango ala yo datu kaba ko de kaba ko ba ni je de do jenyini am nyoju ka ko ka
amu naflo tigi baw ko fo ko atwa dorgal baw fo amakata ala yakata abakata o ma yergi fegata nga ala batu babaw ala nyumaw kiraw angongo ala yo ko ba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rabbi jalni muqima as-salat ala neke seli jobaye wa min zurriyati an mbonaw rabbana e andigala wa taqabbal du'a nin du'a en ama andi do ga ko ni ngele mina de ni fana tamashen do rabbi jalni muqima as-salat ala ne brama ke seli jobaye wa min zurriyati an mbonaw ñere kelinga kayiti minu mbonaw kana kayite an mbonaw rabbana andigala wa taqabbal du'a nin du'a ngoni kana nin do mina baliye de do ka chaw shidia keneya dia adonata borta ikado ka fo abebe mi ngono jalli muqima as-salah ala neke sali jobay dakuriya iqamatu salati sali joli anyo wala am sigaka na ramade jora sella shaytana min na ya do ka fo salibi sali kele yene kata salamu bla shaytana yebda jurumo ko sali kele bisinga jurumo be joshi ka boy ka shaytana ka nusu ya kenni ko ya bulu e ngara ka mai ka ba ke bo aka mayala sali kele de binge o ko ma ni sali jora ka ba shaytana tiso abada ikatame abina do hakla ke hakli washu ka ko kunda mi bla idus ko nani ka mira o mana ere ko ni jo menga yi haklite alaka salima jo buran be ko yoro de fa rabbi jalni muqima as-salati ala ayde ni min wallahu akbar sitana bisungu taka bo sele wuluka wa hakli ratina sele reka fo we flaka so baga to do ko ala kana to ne buran makka sele ga kuyi ga qur'ana kalama ede be aka kala mo ga qur'ana de be aka ne la dunya wala barkatai no do betla ka tawolo e san yalla ka wajurmula kashina jigitiye kabla duskashila opma ibrahima ko ala neke seli jobaye mo nyini fe ijal ni neke muqima sala seli jobaye wa min zurriyati wa kana dangal mo koy mbona o ikado ka fo ke seli jobawe rabbana ya ndigal wa taqabbal du'a ni do kele ni kanan do mina balide rabbana wa taqabbal du'a do chama kara kana halbi namura do wara be nga do wula do mini anamade manga to fi akata kito seli joba seli febe bale kono ko ma ko kuma ala kanan do indo mina bali nere ka ke seli joba wonde nga kay ngambal ma yoro nga gelene ni mi ka fon nga gele ami seli e nga seli joli ka do ka fon al ngala ma nyemo o tika koy ye seli jo eni ka ala mam la fatiha la paw o ya tro shaytana tar ni ka furula wala ma betti wuli yoro la wala may ni muso barula wala ma sini ka nga ta yoro me era be ka ba aba fo pay nala ma nyemo ana ma dem segi yerat lanna emi selita ki sanya kan yo ko allahu akbar en ala je ala be ko no ble ande te wulare ñove ati alma mi toy mi se kuran tafsiru an galo shaytana ma ko tola onde kuran du shilla ni ñoray ma shite ki yara wala kaba ko be de ni ñoray ma shite ki yara wala fala ka ñemo alma mi ram ba ñefe ngana ngana na bo de taflo haw sura ko be kala nga alma be doga kala kalwa mi nga ta do siningene o kalwa so ani wa biduru min la alma hagli be aw kon ba ko be tara nay ndet lu nga yore de kashiro de ni cheshite ki yara bonna usute ki yara bonna fala ki krengere brande be ko fani hina to ko ba fuwat jaman nabi kela ere bi tlaki yere tufa ka babulo foy hina bi do bi kashi wati do ala nyene mo zakon tay hakli boy kay bay bi tlaka na kubra yene kata araka sabana ta bi tlaka tani nyoro to yoro nokoy de anaka jongale ngelum Abdul Qadir Jilani en yoro ine fo akala newni ako sel baraji de baw ko selula o ko tane Abdul Qadir Jilani na nyono ako on deble de kala no go chodi ako
kuma be imam mahdi bi segi kisainga o de kama kuma be aba me ne rabi sagaka akwa ga jalni ko kala no ma ko no jora sella ka ba akwa ma ye hakli waso baw soroba hakli to kelew ako shaytana ka barado na tarani hakli ka bo ala ebit laka dimi ki hakli bo shikana ibina nay wata laka ta ako titati o awde barakono jiti ko awde bi sarasro ahina bi do ala ba deme ako ganna ngo Allahu akbar shaytana ako karle at sega brauna on ñebe yetawla andulube atwade andulube metawla o bena fi ngulungulo ayada bari dila asira sogo na jabu wara boy katana ale koni adabe sade o ma on ngulungulo de sa on ba ala ka diduna nango Allah ko ramme diduna ngawta senge bala de awde barajiti ko o Muhammad ya kono zalingele de bi darajanna ما فهم الصراط الألامت عليهم على إنما كويده كما دو إمام مهدي نكو أن يتفق نربا فينك كأوتي ده إمام مهدي كو أكو ماشي تسيك ماشي بلاي هل نرى تسيك أقول ده بلا أجورا لا ويلا كتورمورا ده دو كون بيكه وإبراهيم يو دو ده كني عمل مو شيخنا مولاي أكا مرتنا فلوتي كيف أنا الله دين نلا شوربا شيبة يوم يقولنا تبى شيطان ماتو جو مشينا كوفي سلا يقولنا تبى أكا جو كوفي من دارا تبغى من دارا غاو من دارا الجزائر الجيري أبي أكا ميرولا سلام بلا شيخنا كاما كو شيبة يوم يجيجا شيطان بلو ما يسلم بيك يكوني فرقلو بانغو فينغا يرتي هذا amal maw dina tetlunge de sel tetlunge de ko be de na be nina o kono ko angalla da sigi ko andla me ayde aydo anga tanya fe Allahu akbar assalamu alaikum fati yese betigu ladege ibi fo ngay masede albi o meddi misena sella balku yan nande rabbana ya andikala ighfir li ya fana bramamo wali walidayya ani bange bafla wal mu'mina an mu'minu bela jale yawma yakum al hisabu kiyamadu ni nganye koy nerawo bange bafla wo an mu'minu ala ya fanga jurumo kiyamadu okray jatew minadu fese du ni bela jale ani do minu ngona abebe min gono o seli ka seni hakade mo rabbi jalni muqima salati o kama anay dagram ga kan laba ya khil tola rabbana wa taqabbal du'a ala kanan ngele to min bali o be fo doyina ana na la sel dimo o farfon dimo o hakli sigi dimo kay pro ko shitana bulu ko be bana ngam aka gele de amadiyaw ay baraye imam adi be kan wele kata femmo ko ba ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون wani gudma ina madde amo muhammad sallallahu alaihi wasallam mo yu nido no fe ko na fulo di ka bo bule ka bo fasola muhammad sallallahu alaihi wasallam gona tabe minungo anye atwade andi fashabla o mo lu ye kala bulu no fe wala ko sa wala ta subhanallahi ghafilan amma yamalu zalim muhammadu to nju be ka fo fenge akana gono ko ala nyina mu ko buyi ay ala ba to de ku tabege والوالدية وفر كنا تجي أب ما يتياوا أفرا نيو أفرا مغوبي لا أفرا فوق تاعك ساعة ربي اغفر لي والوالدية وللمؤمنين يوم يقوم الحساب أفرا فوق شيء لا
fone wa ka fongo ere ka banga ba flage eta ma ko fo broma ya tari ko fana bi ta ko fo ga fo ko na ko tay ko fo raw wala tahsabanna allaha akana ki kono ko ala ghafilan ka fo ko anyina nedo amma yamalu e zalimuna to juga baro ko amanyine ngala retta ci ko sumay aka kola ko mo ala ka suma nga nokay mama ni sabali kon tila etika ala ko ke kada ka ala ka suma nga nokay de nene ka tali kuligal insan min ajalin anga tali ko jugu inma yuakhiruhum li yawmin tasghasu fihi al-absar kero ala be ka wati du mode kaw yakaro li yawmin donga mo tasghasu fihi al-absar ñew ciorono bi to domi ta yorote sa yorote o ta donu may de la ka ngi ci wabo mo muhtiina utlaledu ko ñew cioronedo mukne rusu ko ngolo fana janedo la yartaddu ilayhi tarfum ali ñati ko mibli wa fidatum hawa dusugo ko ne wa foyta dusugo na ble fiya ko jigiti garapew o yano doce ko nga seli jo to la nga nyina la fa la ka nga seli jo baye aka do ni shaytan ce wanzirin nasa mohon mo ko sodra yawma yatihim al'azab ad-dumin ka ko dunya dumin la jawabina mo ko ni fa yaqulu allazina zalamu ukmana udud ma tunju kadakuriya rabbana ya ndigala akhirna an yakarudoni wati damo ila ajalin katase wati mo qaribin an wati jande o damo sa ala ni jubda wata kan no kera ukmana e ka weledda amuno jabi kat e welel mi ngamini ka wele jabi ونتبع الرسل يجد من نجي وكما أمنا تقولون نفع نمان فواتي نما فواتي لده أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال بيويا كما يلا أو كما كالي نباو يوا أو كما كالي كاكونيه كافوكو تقولي ما لكم من زوال ko se ate che ka fo jine na bangalo do amno mo toro la har ngalo do aw yo da bana pam wani no ko wala jaba kili ka ta to ma saba ko ga to aka ga sagi ay kuma te de wa sakatu fi masakin allazina zalamu anfusahum ma minu ni olu yera kun donyo aw ya jo olu jo to la ka sigo lu sigo ka kuma lu kuma tola ni jabiri ay je kono wira de to de wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim kasoro ay baru me je kono minu ni jabiri na tegena to ko wala ko je kono ulabana to ne ala fami ngula je kono kap ni ma labana o boro boro awu o wala yede wa darabana lakum amsala anyu atko o misali ya chama damo ngoma da tulla koy wakad makaru makrahum o yu kadda balu kon sebe ko tigasa wa inda allahi makruhum kasru kadda balu be ala na koro harmani bulga ta kala damin sa ibi do rajme ko ala nyetola wa in kan makruhum li tazula minhu al jibalu hana asru kadda balu addunya na tuguna cenya na solo wodu yorubulo ko klubi be klubu anona wo to fo yala bulu فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله أكوا كناكي كنا فيو كافو علبي أكال ليدو تشين أكال تشيدوني أي ليدو مدا تشيدوني أبدا على تو تشين تشيدون غلادي كتب الله لا أغلبن أنا ورسلي ni mangone tshida wela yerla wane ala de yachi akowa amma ke tugo sede lababi ko tay ko yala ka leydo aka tshidi wayna hum lahum mansuruna ala ala bude bede o kwa kana yono ka fa ala ba ka tabade aka leydo chata chene nga chena ala bi me kasro amu tulo magone
ubitto tato ku talo ku furu ku sama udishiga fi ba ko ni ala tanyobe wala kala dade o kamo mama te kise te ga do ala ga tulola la ga tulo ka fari er kam dum hon ga nyana mela sallallahu alaihi wasallam ala kan bay sawol du gudra chami ngano kamo akanya ma fla ben tora shiti no madaka ka bugo foka nyun gari ka kiri fa sabo ko a ngo akonya bana wato odula fomo sabata man jigi tigara u farati naga fati e aman ni fili chemi raka ma no fara ga ba ma ka jodi fo kiri gere ga ala karabla na ma apmana pati utlaga sai kana kala kana tado kafirula o ne ala ka bare ni aka ma nyona en ne ka fo kambo lu no fe ko foy kana famo foy kana kana a anjotala de anya do ko maka do ala de nan dala nga singa bo ngala ko la nablu wannakum e o mu'minu ne ta kina fo shefa de ka foy kala may ko foy ni israide ne ba dul la jirbi kulu chama de la fo wado mo ba ko na te nyobe inna allahi kadu ala azizun ala sitigi zuntika min wa akata ka farde tasara tigido yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi adomi ni dukulo bina fale dukulo warla min daniye wa samawati ani sangulu wa barazu ubala jalim lakana lillahi alai al-wahid alam yawma sakalani al-qaharu wa sitigido fabeka wa taral mujrimina o do say bijir mutawye muqarranina fil asfadi usri majlo qawla sarabiluhum min qatranin ko kulushu gudranji o gonima wala bi kula kulushi wa taghsha wujuhahum an-nar tasma baka shuru nyadawka yazi allah kullu nafsin ma kasabat akunga min yene ina warde alaka ni kelengele besara fena iye minge ala ta tafara kade ni nyuma kondo abido faraga nga juguma ay ye juguma minge o dama de bikila inna allahi kadu ala sari wal hisabi alade kajjata min katili hadha balaghu lin nas ala ko muhammad fo ni ngone lasile kala sa abu adama dunu nemo wal yunzaru mu so aw kake mo maminu nubu cugodo nalga ngege sabu ka aw cugodo ayirla wal yalamu mu so ukado annama ka fo huwa masamino be ka ko fo ilahun tega ga tur al kalimbawde wahidun kalimbawdo wali zakkara ulul albab wa haklitigu mu so ma be uluka to tashila alhamdulillah suratu ibrahima ali bana yanno sulam mi dawka no qur'anu sulam tan duru naye foma suratul hijri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم تغينا على فكبر الشيطان من غفر لبو فين بسم الله أم دنو كنا على تغي نعلى تماشين الرحمن فربا نعمتي الرحيم نعمة كرنغرالتي أقول الرحمن ترونغرو مساء نعمة بامن مساء وتورو أنغرو أنغا فوي نوتة الرحمن يتوي rahimiyatu min ngerangere do ay dojo la ka dow ko di domo alif lam ra halbi alba ka taga sagi alif lam ra ni dulay bana damen nalila alfu ana allah nadi alay alifu ne allah ala nadi alay ra basamini febebe a ñekoro
o fora ka ban sura minnu demetena abe sura no aba bela kana abe sura ibrahim na kajirana madama alaka yeli aka flata aka kolashi o wol me fe beka o mana o mun ma ko bi cidon kabu juya anaka jama caya anaka kodo anaka labe alako masami nya blala nabo kala halado atake de tilika ayatul kitabi ndakurami wuran saki ka do ka foni gafe ayawiye wa qur'anin hima gafe no qur'ana ko do ko kalawun jamaadu mubinun min na dama kanaka qur'ana na kadanga na mayango na tabe afamiya ala ko fomara fe ala ba donde mama mamino ya ja e kam se ga kala ki ka jana e nga famiya amini obi wala adama de fo ala ko fawi blayla akwa bo donde mama mamino ya ja rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimina akwa nyata jenso sigi nyira kono rubama wati chamana yawaddu allazina kafaru mamnul kafira kullu bakanu law kanu kafunu annu lukngara muslimina islamu yakoni nyama yakono dakura era islamu muhammad kadine sallallahu alaihi wasallam nyama yakono la hala chama mina mami der silamay ira sigle bi ira jalaki kada kay bis ngay silamo ko haklan goyna a cena ngay o de banga nyama ko nop mabe o no de cey ko ko mana wati chama minu maga silaminu ngafira silamela silamemo ngo yoru ban nata hal nyira ko ngaga silamay misalnya nangwa misalnya dola sisa chrétien la muso kelenda de babo ka gafe kono mohon ka gafe kono kolla abse ka musota nani ceedo ala karabina wati ma asro setugu ni fama bulu hakate muso talla imam inda ka ko nyonga o chrétien ko kile muhammad sallallahu alaihi wasallam islamia cide ala golla horamzo onani e dayo ceedo mami numbe no go islamia go ya wala ma dunara bata no go chrétien de cien ama ko ceedo beni ga hakla do an ce o nga anga muso ko ni yorota weru nanae ala mi vone bisinga yoro wulati rubama ko wati chama ya waddu alladhina kafaru ma amnu kafaru ku islamu ye olu bakano an law kuna soro lu ngara muslimina islamu ye mina misala kilimbe wududi jere kono bi muso kilenda ode manga be akachi ode la diliay ode kain kabzo cha nyonga o tueni de droit des femmes droit de l'homme ala ko anche kuma o ba yer do kata ne alaka mimi hono ka ko kono ena lap makay mimi bulu kono ne ma fo o kuma dlale ne ala kande wana ala kande mi ne mi adama de da ne ba adama de do chrétien ciaw yala keme cogodi kelen vuru sur l'église la idamo mowa ayde maîtresse nan be duru wera be re ala ko akara cogodi himbalo mesade ne mi dalike ne maka de qur'an wadama de ni fora qur'an ko ikanyina ma ko ne ba yerla a ministre o a président a député o amma ba fa me kabakodo église la furu kene de bisri on ngay komi o fora fitratu ko masami dalgen naturel anama de redda ci ko ti sa cedda to ti sama
muso kelen o y'a ye k'a fɔ wa an farikolo tɛ sɔn kɛ o tuma na u diyagoyara ka fɛnni dɔ dilan kɛrɛfɛ ko maîtresse ka taa 2 ni 3 tali k'o da ka diyagoyara ala ko a kɛra cogo di a tun bɛ se ka cɛ ni Muhamadu Musa an yɛrɛ a kɛra cogo di wa u yɛrɛ musow b'a dɔn fana ko maîtresse b'aw bolo o tuma rubama yawadu lezina kafaru law kanu muslimina kele furusa Quran ma sharti kala tiɲɛ don a diyara ɲɔgɔn ye furu donna lahala n'a ko a ko kɛra ɲɔgɔn ye ala ko la furusa ma ti a fɔ nin de ye furusa kɔni furu la nka bibili min fɔ fɔ i k'a minɛ jɛnɛya la i yɛrɛ ka so dilan kan n'o tɛ i man ka furusa aw n'ala cɛ wa o sɛbɛkɔrɔ malolen don kuranɛ ye ni u bɛ laban ka na tribunal la o tuma bibili bɛ to yen ayi ma fɛn o fɛn comme ça o tuma kiiri bɛ tila ka tigɛ furu sa ma fɛn o fɛn comme ça o ye ka sira bilen a fɔra de ko fo e k'a minɛ jɛnɛya i ka dilan kan ko maa tɛ ka kɛ ten ko n'a tɛmɛ ko caman bɛ ka kɛ o ma ɲi o ma bila ka taa tribunal ka taa furu sa ala ko ne y'a fɔ a ye o jini ko a ka charte bila la a tun bɛ Muhamadu ta in de ta ala ko cɛ don furusa bɛ yen furu doni bɛ yen a sali bɛ yen a ye kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ala y'o daga muso faso ani cɛ ka fa fɛ a ko hakilima dɔ bɔ a kana kumaw ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a fɔ ni nin kɛra furusa ala m'o fɔ bɛɛ n'i ka furusa ko don min dusu ma ko mun ye o ye dusu ma ko nka n'i ye charte kɔni k'a la a bɛ taa i tɛgɛ ma o tuma o bɛ nin fitinɛba de kɔnɔ ye dɔw bɛ ale yɛrɛ b'a dɔn a muso bɛ tulonkɛ la ani cɛ nin yɛrɛ don nka komi a fɔra bibili ko fɔ i ka dilan kan bibulu nin kelen ma ɲɛ koyi a dɔw tɛ bibulu to yen koyi o b'a kɛ o sago ye ala ko m'a fɔ a ye n'a kun y'a kɛ Muhamadu ta ye ala lafiyara ayi silamɛya ayi dugukolo kɔ kan diinɛ tɛ yen min bɛ se ka jɔ a kɔrɔ o ye misaliya fila dilen ye zarhum ala ko Muhamadu to yen yakulu u ka dumuni kɛ o yatamattawu k'u damu ta wa yulhihimul amalu u ka to natallangolo la fasawfa ya'lamuna o bɛna dɔn dɛ ka taa ka miiriya foyi tɛ e yɛrɛ la diɲɛ mɛnjɛ in kɔ diɲɛ tulonkɛ ani diɲɛ dɔnkɛ ni diɲɛ boliboli ninnu ko foyi tɛ aw la o kɔ ala ko a to yen ka dumuni kɛ a ye dumuni kɛ a k'a kɔnɔ fa a k'a damu ta natallangolo o k'a laɲinɛ ala kɔ fasawfa ya'lamuna a bɛna dɔn wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lumun ala ko o dugu si tɛ yen ko ne ala y'o halaki fo k'a sɔrɔ gafe kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ dugu in tɔgɔ la kɔrɔ ye a kɛ kɛwale minnu n'o b'a to a kan ka halaki fo k'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ yen o kɔrɔ ye kɛwale yɛrɛ b'a jira de k'a fɔ tiɲɛna a y'u ka kɛtaw de bɛ se ka halaki wele ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun man n'o si tɛ yen k'i bɛ se k'i ka waati kɔn walima i b'i yaakaru a y'o kɔn tɛ yen n'a ka jamana a ka jɛkulu a ka tɔn a halaki kuma sera a foyi t'a to fiyewu k'a ka o halaki waati k'a b'o jɛ wa fana tɛ se k'a yaakaru a tɛ se k'a kɔn ka d'a kan a y'u ka kɛtaw ni fɔtaw de bɛ a labɛn ka na wa qalu ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhal ladzi unzila alayhi dhikru ugoza maa min ni ala kumakan bɛɛ ka jigin kan dɛ innaka lamajnunun i ka dɔn e fatɔ de ye o kɔni fɔra ciden bɛɛ ma a bɛ ladilikan ni yɛrɛminɛ ani jando yɛrɛ la kuma minnu ni a b'o kɛ ladili ni o diɲɛ denw ani diɲɛ kobatigiw o don o tɛ bɛn olu ma maa bi diɲɛ yɛrɛ jaba in don ka t'i muso kisi k'a kɛra o tuma cɛ in ye fatɔ ye ya ayyuhal ladzi nuzila alayhi dhikru maa min bɛ yen ni ala kuma jiginni ka dɛ innaka lamajnunun i ka dɔn e ye fatɔ ye law ma ta'tina bil malaikati in kunta mina sadiqina kuma o kuma
ala kam meleko aduna ko man ni muna iman ni meleke ya anga mosade in kuntam na sore na sore chebi bulu ka an tugoro bante on ndakuri lagu ship maw ni fo ala maw de mo de woni faru mo ha cire tay ka alla di ka sonsira musol lala mini o dulo mesabe no ka jugo amo o kana soro cido mina kanu defo on ga lagu shirga mo ni cedo muna imana mele kaw yanga mo na soro ce ni wi ko foto mana to mo ko domi amadia aw ko kira ko mo ba o ka ce wala ma tabene hen sanje o ma jennana ni lagu shirma de o taro ka fo kira ko ba wati fe ka ko wala muhammad yen kira minun teme na ka dañonga sanke ma jolbi muhammad musa ce isa ce sanke ma woro isa ni musa ce san wakili wakilin ke menana wala musa ni isa ce o ala ko ne kira bina wati mi ne de bodo o ngalla ko shiga mo gro ga ma ala tamina jeni wera nana no tamina jeni wera binana fo de mo ma kundavo o misala de be akatita annam bele ko ce amel ga do la kana mo sai wa ma nunazzilu al malaikata illa bil haqq ako muhammadu we fenobele ya pam ga ko fone mel ga kana mo ala ko ako mel ga tijigi ne ala fe fona kara ni kisayde o ma kanu iza munzarina aku ba ko no jina ka ko bi wanyama ya bane de be pama bade fola de o ma kanu iza munzarina watini shiti du moble kamel ga nyena ya bane de o ma wala ko shil pama kani itaw fe tamani ka baray inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ikaro ne ala de ladli kan jigi ala ko vondi no qur'an wa inna lahu lahafizuna wala ne ala batanga o qur'an tangani tanga to chama ala yo layduta fami asetema nouveau testament abaro ka fo olu nyamina dakuriya weraw ma kuma duno kono ala kuma ka do kala nabi saka ka fe imam madama do to de beta Matthieu Luc Jean oye ma sabato e mini ne miri katashi nabila saka ko kera chumi o ba sebe aka hakilala oye macheta luga fana sigi ale hakili ya famu chuma na katashi mi zoro ane maminu nyinga no ale mi zoro nabila saka ko ena yo de sebe Jean fana bete o ja ko la ma puma o dono gafela ka nyami ala to ko bala ngabe ma puma asia tetema fana bete on ko mo ka qur'anu afora ala kira yoro mi sebni ke ba fo sebni ke ba se ba chola la fo selon jean allah la qur'an ke lembawde bible nani o kumana ma puma o dono kono o kama ala ko mi qur'an en daga fo it saka faraka fo it saka bala gafe me je kono na jigna tuma bete o de ni o ya tangani do tangani were wala kay yasarna alquran li zikri fa'al min mudakkir qur'an ay radda ko ne ala ya tajakungulo semefe ni sheo shay kaka ibadur shi qur'an kelem bewde yo je kono bible durshi bata je kono alma kele nouveau testament durshi bata ancien testament durshi bata kada ka kuma jugulu ba shi lewndu at saka durshi saka takul so nga qur'ana puma dana men nyo kanye kado ala ko wanye kungul sama kungul so da ba masa o de qur'ana jigi bay shi shite ni kaka ala ba do ni kaka na ala ta do kungul sama na ibata gomna nga ba durshi flaga ba durshi maraka ba durshi arab ka ba durshi suraka ba durshi bete ba durshi bawle ba durshi anglais ba durshi america ba durshi chinois ba durshi
kada ka masa minye adama de da ngul semeda o masa de korana jigi baye gafe kelem bew je kono ana ayaw caya alle bi durshi adama de o tagal la hala do ina la zikra wa innahu la hafizuna opma o mi nyoye noye asabane bamulo opma na ala kan gashi handi tasma je korana be jeni ka bo je kono bo man nga kelem isi ka pefo abisabe kuray kuma abe tugumi flaga kelemse o gamara kelemse o gangle elan tani arabu raka toy ala ndega qur'an kelembe o de o adoni ana famia mi no ya adulna konno we o kuma nay kado ka fo kuma be ala bi chebla kana mini qur'anu adoni yere mi no kuma sabo la no malakrat la no bi adama de yere na wolo fo atwani ala ko bi fabla la bi gringa ta ala ko la kuma be ala bolu fana bla kana o ya hidu ko mi imam mahdi nanina jawati na amene watimina wasro qur'an ngra kabako yi kada qur'an tu rubi o yo koromnu ni la halam nu waro bi singa dine ren de bo mawlati o ma alaka alam ya wajwa ka bata ma ala bi chewulo wati de sa mi mina qur'an foni saniyani atwadi wala wala le fo anama de raba do ko aha idus ku raba fo ha ni atangani la hala dama do wa me awati do tilani no mahdi ka wati ni ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين أكيد كادو جم كل منهم تبنا كقوانية نيجي ونجي علوم ده وما يأتيه من رسول شيء تنانا وما إلا كانوا به يستهزئون فاكاسرو وكرا بومبرابولا وما يأتيه من رسول إلا كانوا به يستهزئون شيء تنانا أرما دومو fo kasoro ubu mbarabola ama zile aya do mako gura suratul hijri ayatani flana wama yatihim natnake umo rasulu chideshila illa fa kasoro kanu ubike yasazuno ubu mbarabola nirgo chidi abana halle sini do willa ko bu mbarabola anama de obi o banjulla ni do won ga bora ala fafe la yananga jete kan zuma ya ka jata la ami ko nga mo kolo be famo ko ya anama de dati koy kazalika natru fi qulubil mujrimina ko ka fot temenedu ayde ko wa ben joyna watu majur muto ki ka do ka fo ne ala beni nya sa sugablo dusuno fana bin walenge وما بانجول لا يؤمنون به وتسوا فيو وخرق على سنة الأولين أكو كنا كبكو يقولوا كذاك ما منهم كنا أونيه أقول فنا تابلو بتانه أقول فنا تابلو كيني وما مر بورانيونا أي كرا دوكنا كافوكو مكو كافو بسم الله أبدا وما كفيه هو تيكه ولو فتحنا عليهم بابا من السماء هن على يدي لأويه كابو سبع فظلوا أبما أترى فيه يعرجون ولما أتلنا وبي دو دايف كيلا كتاسمع لقالوا أناتبه كو بافو إنما سكرت أبصارنا هي نقول ده شيء كوي cege me ka dobalige ka nyew dingala ko ni de ci ngul jente nyala rek ay adama de hala ka limaniya nga anda ba ala ko mbando ka tamanyere ka wa fle ka foni limana ba ala bulu nga ma bi dajina kirate no na kiran limana ala kullu hanni ne dayela uye muhammadu ka savrala fa zallu ukatle yar fi yarjuna ubeka yele save لقالوا كونا تبوافو إنما سكرت أبصارنا هيدا شكا دبلي كما كان يودي منا كنت عندها كي يلاقوي مو جنته بل نحن قوم مسحورون دبلي كما كان منا دي يا رمضاني وقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين أكيد كانوا على sangolo mi no bakuna a nyoke
sigiro de dulu sigiro bala kalau sigiro wa zayyanaha lizanzirina wanye ammasri fel ke bawi o dulu sigiro no e sigiro tan flani yanno albi qur'ana tangani afana bi kori mamnu ngana lalla alakira sallallahu alaihi wasallam atale ko fe kalau sigaro e tan flay ci ko mi ne burju fo wata tan saba tan nani mo ni obbe kalau ga nyedma yere o tan nani de tan nan dafara bisse wadam na kubra o kama fo badru shu kalau tilan shu de tan nani shu de jeme katame shu beka afo de mo badru shu no ma dina sizi sanke ma ani tan nani obbe hakla jiba maman yana fi boba maula o mimo o mashito bo noroni barkani fagana kara alibina ko lotti tan nan su kama fara wa kana sarakumullahu bi badri wa antum azilla badru no yekele sama wi sanzorala kafuru sibokoro nonina ala ko neyo ke ka wasoro fanga talla de mamma hadi ajira badru tannani tumi sama sile sama kale ke nan nafana wasoro tota silamela wasoro silamo koni weru ka fonyongo anu ka fama bele ye silamen no ko kan ke bu mola wasoro fana ko kanju no kirjan ba fa ki tege dawka ka tawhidi rabbe boy o watide sa ala subhanahu wa ta'ala binani imam mahdi silama sile sa wakya ani tannani atwadi kemenan na ko buna fo kalo tannan shu buruju nunye mujaddidu ulu ko fade kama ale mujaddidu ala krasna ka anya fo no imadi ka fo kalo tlenya bi chay ka jira ka fo bara fula babulu silama ko kana filiminu be ko kana ko kan dugo o deshili o dallu ani ko kana filiminu be o dlali o ben rabbi imam mahdi o fana be kasro anga jeni ni anga nyina ma be o lu rakay ngono ambe je sanwa wulu flana damne وكما مجدد الألف الأخير أفهم كوي وأولو لنا ميرو فهم بنا كنا بنورا من عليه وحفظنا من كل شيطان رجيم كم مدى كما كلو كمسرني يفعل كلا ونيا كراكو دبته ده وإيكادو كافو أني أكيد تغني فنا وحفظنا أني أتغني من كل شيطان رجيم kabo shaytana kelengele belagele mo mi ni o bomen farakuru o koray dine atitote alama sanamom lakana o batro shaytana ka waswasuni nyam la duna baw duskuna ka dine re kasako ya kam hono re ke felangule kata fiebla ala re la mana ka do ka fo o noratigi no mina ke sababu kawo shaytana hakillaw ano filimi ngara ani rabuyana nda gura mi ko bego ngaboy illa man saraqa as-sam'a cedo no shaytana o be gwen ni dole kuma be dole tiga ka tuen dole bi bolte vu o aba karamo ay aba ka shaytana bon tama shedo tigiri o echen o ngalbi ka famu abaye abike ka chaya
waati dɔw la fo diɲɛ bɛɛ bɔ a kalama a ka ca la o waati fɛn fɛn bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ala m'a dɔn kun bɔlen don o fana y'o taamasiyɛn de ye k'a jira k'a fɔ ayiwa dɔnnibaa jugu minnu bɛ yen a so bɛn kuma waati sera i bɛ dolo ka tigɛ ka bi caya ye ala la kɛra tile la sabakɔrɔ kɛra i bɛ madi ka waati in fana na sabakɔrɔ kɛra donc taamasiyɛn k'a fɔ o dɔnnibaa minnu n'u ka ɲagama ɲagama cayalen don k'a sɔrɔ kisɛ t'u ka jabala ye a bɛ k'a kɛra kuma selen don ka d'a kan aw ka latuli min ni bɔ sitana ka wasuwaso la ani hakilila kundaw na mɛlɛkɛw wuli bɛ sisan sitana nɔfɛ k'a gɛn physiquement o tuma o b'a sɔrɔ ala m'a dɔn ka labɛn waati sera dugukolo ko kan illa man istaraqa sama fatbahu shihabun mubinun tiɲɛ don sitanaw o waati u fana bɛn'u dɛn k'u bi wahiyu min bɛ kɛ kira kan n'o latule mɛlɛkɛw bɛna na kuma fɔ k'u bi dɔ lamɛn o la o de ye istaraqa sama saraka a ye sonyani kɛ donc istaraqa a y'a sonyɛ yɔrɔ ɲini a ye kuma in lamɛn yɔrɔ ɲini a tule k'a sɔrɔ a ta tɛ fatbahu k'a b'a ye tugubi k'a nɔfɛ shihabun dolo la mubinun tasuma mana na k'a b'a ye k'o bɛ tugu a nɔfɛ mubinun min danbɛ kɛnɛ kan a b'a ye dolo balawu kɛ ten ka taa o de fɔtɔ don a bɛ ka sitana dɔ de gɛn wala ardamadannaha tiɲɛ don ni o kɔlɔsili o ye sitana ye o tɛ ye fɛn ye physiquement ngo n'a ta bɛ kɔlɔsilikɛbaa b'o la o tuma an k'a dɔn k'a fɔ dugukolo kan aw fana minnu bɛ yen o waati fana aw ka matɔgɔ di maa min kan ka na aw kana ka kunnafoni d'a ma o fana de bɛ ka labɛn ka d'a kan sango dugukolo de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wala ardamadannaha wa alkayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin ko dugukolo ni ala y'a fɛnsɛ ka tila ka kulubaw k'olu tur'a kan wa anbatna fiha min kulli zawjin mawzunin min kulli shay'in mawzunin ko wa an ye fɛn caman olu falen dugukolo in kan ngo n'a ta bɛ a bɛɛ sumanen don o kɔrɔ ye k'a fɔ danda la o tɛ danda la aw fɛ nka ni ala b'a dɔn mawzunin a bɛɛ sumanen don wa ja'alna lakum fiha ma'aisha balo yɔrɔw an y'o kɛ aw ye dugukolo in kan wa man lastum lahu birazikina ani danfɛn wɛrɛw minnu ni aw tɛgɛ ka olu ladumuni olu bɛɛ garijɛgɛ fana bɛ dugukolo in kan wa in min shay'in o foyi yɛrɛ tɛ yen illa indana khaza'inu f'a k'a sɔrɔ o jiginya faw bɛ ne ala fɛ walima magasinw caman bɛ ne ala fɛ foyi tɛ yen f'a k'a sɔrɔ o caman bɛ ne ala bolo o ma nunazziluhu nka ni ala t'a jigi illa bi qadrin fana kɛra hakɛ maalumin min dɔnnen don o kuma ala subhanahu wa ta'ala ka ko bɛɛ a bɛ jateminɛnen don nka anw adamadenw u b'a dɔn an b'a fɔ jɔ hakɛ tɛ nin na dan tɛ nin na ala ko k'o y'o ye dɛ foyi tɛ ne ala bolo f'a k'a sɔrɔ hakɛ b'a la ne ala bolo a bɛɛ sumanen don ne ala bolo sisan wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lumin ni dakuruɲɛjɛ garisɛgɛ min bɛ e bolo min fana bɛ karisa bolo dɔnni min bɛ karisa ala ko la nin bɛɛ ye fɛnw de ye ne ala ka dili don a bɛɛ sumanen don ne ala fɛ nka ne ala b'a jigi hakɛ la hakɛ min n'o ye ne ja fɛn o fɛn a bɛɛ garisɛgɛ a bɛɛ jiginna fɛn bɛ ne ala bolo nka a bɛ jigin hakɛ la hakɛ min n'o ye ne yɛrɛ ala ja aw ma o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'e k'i kunkolo jan k'aw bɛɛ jigintɔ lajɛ ka bɔ sanfɛ la nka fɛn bɛɛ lasulu dugukolo ka lala a bɛɛ lasulu ye sanfɛla ye nka bonya bɛ fɛn min kan ani fɛn min fɛn nafaba ye kosɛbɛ a ka ca la ala bɛ jigini fɔ o kun ka kuranɛ kɔnɔ nka a nana fɛn bɛ woro to yen ka sin ka na a bɛɛ ta wa in min shay'in foyi tɛ yen
wa in min shay'in foy kelende illa indana fa ka soro ne ala fe khazainuhu o magaza wala mawjigina chama de famene fe o man nazilu ngane ala tajigi illa bi qadri fana ka kara haka malumin min donedo ona fulo sama hadibi jigi wala may sabi jigi esnagi kungolo janka samala la je o fili bayi fe ala ko mishimi bro ala de bajigi baw minu me saka minu me kaminu me gersiga minu me don minu abedi gi ba ala ngano ki kungolo jakko la jesa o mo e fili o ma arsalna ar-riyah lawaqi'a anye fiyaw ci ko luke sogol bawe wala ma kise tabawiye katabla furuko kono wala ma pigiri ke bawiye fa anzalna mina samaa'i ma'an upmane jigini ke kabo sangolo la jila faskaynaakumuhu kasroka aw lami ojina wama antum lahu birazqina ani feminu ni aw te olu lami baye wala ma te olu gersiga baye wama antum lahu bikhazinina wa aw te ojin lamra baye re yanno fien kado kabano koro agonima o bi kaba kolo soro la kaba no soro la kuma na bisinga ke jiete o illa waqihi do fiyen ne kera so bi ka singa ji kaba no ka ina maka ke ji no boray jiru fanana ibaye fiyen ka chili o bi wat chama jiru nani musumani chama bala iba soro abi do fiereta kata bladola opmana obi go kapiri ga ba obi dege o fiye ga bara ni bay abi do mi ga ka no kroka singa gulmani tuma do yana ka ke jiye o ya ka bara do e nyemi vana ma jiru kunga o ya ka bara do e o ala ko no kera ko makala bi jijigi ka ba sawol opmana ka aw ke ka aw lami wama antum lahu bikhazinina ji auto marabayo ji maraba de alay kore je digi de alay wayna la nahan nuhyi ikado ne ala ne de nyina ma yake baye wonu mitu wona de sayadi baye wona han warisuna wangele woro ka sayadi bemo wa cheta ba de ne re e an vo ko du ko de yayin aka sala ko ka lu ka chenu ala ko hey ne bi sayadi diga be dakhono ne de du ko cheta baye jen me ko bi tati be mi o nga furu anga ala ko sa digle ngo abe do ne de cheta baye re wona han warisuna ne ala de cheta baye mi sayado be dakhono neme awne kaka je irabe wa ako nere de cheta baye o ko refe ba ala kam se kono wa ra'al min al mustaqdimin minkum ikado mamnu mey no lu kon kemme ka ala ko min usbala shoot le usba dunedo no le nyefata bawe ala ko on ne ala bo do awla wala kad alim min al mustaakhirin minu fana be ala ko a fo cugo olu kono bobaran dolo me ko fe ala ko ne ben numbe do acela hana e manga ci cugo ne tlale do wa inna rabbaka lahuwa yahshuruhum ikado idama ma abinu beke nyonga innahu idama ma hakimun hikmeti do kore ko do bala foy tige ko vete alimun don babadu Alhamdulillah, alhamdulillah. Watina ane rajwa wajni Allah ko mama swale kana ala fu ko bele minye eduye ale la kalembe watina minye ale kurama me 92 nous les régions ale janna ko ka isa ta inshallah et voilà
الحمد لله. السلام عليكم. حضورك. السلام عليكم. نعم. ko telepon kalau ka masih kana map mana. Alhamdulillah. Aywa. إن شاء الله خليفة المسيح الخامس واتي لما كما أخذ بابنا دمنا ميدي بيل واتي سرا أفما جمعة بي كي أنفع إنير أنغا جمعة سلبي دمنا إنير إن شاء الله تعالى سيني جمعة نكوني مسلبي دمنا إنير. السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله. الحمد لله. إن شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. إن شاء الله. عافية كاتبو. لا لا إن شاء الله. Jubala. Insyaallah, insyaallah.
alhamdulillah Dramé technicien tiɲɛ don maa wɛrɛw y'a fɔ k'a fɔ fiɲɛ bɛ mɔbili kɔrɔ dɔɔni o kɔni technicien ka baara ye ni lahala dɔ bɛ yen a bɛ se ka a dilabɔ yɔrɔw wele Siyaka Darame filɛ ka a fɔ sisan kokura o tuma na o ye technicien ka baara ye direct a b'a hakili to o yɔrɔ la. Traoré Fana bismillah alhamdulillah alhamdulillah aywa inshallah wa alaikum salam ni min ye kuma ta a ka surunya ta ye komi n da kɛra cogo min o de ka ɲi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Est-ce que dɔ da yan? assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An b'u jɛ balo ka bɔ Sikaso. Sikaso bismillah. Masha Allah. Furakɛli lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen, Kulibali ani an ka diɲɛ missionnaire bɛɛ lajɛlen. Masha Allah. Ala ka cɛntigiya a kɛra komi maa min bolo bi diɲɛ kɔnɔ Mahdi bolo alayhi salam. Ala kɛra ka fini sanuma k'a don bɛɛ lajɛlen na min nana ka sun ka da ka na Ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam. O kɔfɛ min ɲininkali fila kɛ. Itu konten berbagai nggak cuma ini. Tinggal selain alat dari toko, oke ini, atau apa? Anda mau belajar ini, ani, tapi kan mana tu dah kalau ada belajar ini malah. Assalamualaikum. Apa dia? Apa? Kami mau sekarang belajar info. Kan ɲininkali al filana ne m'o faamu ne m'a flash mɛ o. Kuranɛ bɛɛ bɛ dakuruya minnu kɔnɔ o ye suratul fatiha aya 7 in kuranɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ale kɔnɔ ala fɛ a ka gura bɛɛ de b'ale kɔnɔ n'i y'ale kalan kaban kuranɛ bɛɛ kalan na nka n'i ye kuranɛ bɛɛ kalan ka jigin ni ale kalan hali bi a ma ɲɛ. Salam. Alhamdulillah, boleh tak kau ni? Dah berapa? Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Amin amin amin. Kami Jafra bɛɛ ka bɛɛ fo lamini inshallah jazakumullah. Min ye nɛgɛjuru ye dɔ b'a bila ɲininkali kɛ Mohamed Kulibali. Professeur Mohamed Kulibali ni kuma ba dɔ mɛn a da bi tafsir senfɛ kuma min b'a la ni dɔnnibaa t'a fɔ ka caya ni ma deli ka mɛn dɔnnibaa t'a fɔlɔ. O ye kumaba jumɛn ye ko adamaden ka ɲinifɛnw lasɔn hɛrɛma ala bolo k'o de ye k'a ɲini ala fɛ ala k'i kɛ seli jɔbaa ye a kana da o ma koyi a ka i kɔ fɛnɛ kɛ seli jɔbaa ye o kuma ne kuma fɛ ni waati bɛ dabɔli kɛ professeur Mohamed Kulibali a kan ka walawalali kɛ n'ala y'o dugawu in minɛ mɔgɔ min ma walima o daraja bɛ cogo di o ye ne ka ɲininkali fɔlɔ ye. Filanan salatul ibrahimiya k'a fɔ kiraya ma ban ala kira kɔfɛ dalu kolokɛlɛ minnu b'a la o ye dɔ ye salatul ibrahimiya ye o kuma na ala kira ye a gɛlɛya a ka mandenw ma k'a fɔ seli tahiya laban kɔnɔ u ka taa kuncɛ n'u ma salatul ibrahimiya don a kɔnɔ o kuma ala kira yɛrɛ de ka miiri ni tasi ye nin ye ka o di a ka mandenw ma walima ala de ye a don a da a k'a kɛ munna bɛ nin fɔ silamɛ bolofara dɔ bolo ko k'u tɛ salatul ibrahimiya kalan fiyewu ko parce que kuranɛ kan tɛ ko ala kira ka ko donnen don a kɔnɔ fɛn min tɛ kuranɛ kan ye k'u t'o fɛ n'o bɔra yen an filɛ sunkalo
tigɛli walima ɛri jumɛn de fɔra la waati jumɛn de fɔra la n'i y'a sɔrɔ ala yɛrɛ kan don kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ a ye sun tigɛ nin waati la professeur Mamadu Kulubali a ka o dugunatigɛ di an ma ani suguri yɛrɛ bi jɔ ɛri na cogo ye salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. alhamdulillah ngale minnu ni hakili tora olu la o ye laban ninnu ye k'a dɔn k'a fɔ dakurunya Umar Muaz Kulubali o fana ka ɲi nka professeur ne tɛ professeur ye n'o bɔra yan dɔn k'a fɔ suntigɛ waatiw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i ko 6 heures san waati dɔ bɛ na o b'a sɔrɔ 6 heures bɛ tile kɔnɔ n'i ko 5 heures o tuma na o kama ala kɛra ye dakurunya dɔ de fɔ silamɛw kan ka to o kɔfɛ munna ala kɛra ka da ka kuranɛ jiginna ale de kan n'a fɔra atimu siyama ila leyli a ye sun fo ka taa se su ma o dɔ kan bɛ kuranɛ kɔnɔ a jiginna muhamadu de kan o tuma su ye su de ye daminɛ bɛ su la camancɛ b'a la laban b'a la ala kɛra ye sun tigɛli kɛ su daminɛ ye tile bɛnna yɔrɔ min bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sufɛla daminɛna ka d'a kan tilefɛla de taara sisan ala kɛra ye kun fɔlɔ de ta waati fɔlɔ tile bɛnna ala kɛra tun bɛ sun tigɛ ka tila ka dugawu kɛ ne ka mandon ala u ni hɛrɛ ni barika o to ɲɔgɔn fɛ maadama u bɛ sun tigɛ joona ani maadama u ye suguri yakaroya o ala kɛra ka sunnatu de ye i ka kamalenya ani ka kɔn lamɛnɛ ala mago t'o la ala ko a ye tugu muhamadu na o tuma muhamadu ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma sun tigɛ dibi donna a ye sun tigɛ de tile bɛnnen fɔ waati dɔw la sahabaw b'a fɔ ya Rasulullah ko tile ma bɛ dɛ k'i ɲɛ tɛ muranga bilenman na a ko tile bɛ na muranga bilenman de bɛ yen o ni tile bɛnbaliya tɛ kelen ye nin bɛɛ b'a la kɛra ka ɲɛnamaya kɔnɔ o tuma ni maa min ko k'i bɛ kuranɛ faamuya ta i yɛrɛ ye ka muhamadu ka ɲɛnamaya to nkalon min da kɔnɔ ala ka kumakan de ye kuranɛ ye nka kɛwale anw ka adamadenya kɔnɔ o de dira muhamadu ma o ko ma ko qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni wa ma ataakum rasulu fakhuduhu n'a kun ye ala diya ko bɛɛ b'a faamuya ka faamuya cogo la a tun tɛ kuranɛ jigin maakaw a kuma jigi de bɛɛ ma kuma na i y'a faamu cogo min a banna o i ka faamuya ala ka foyi t'i fɛ nka maa dama a ye dɔ jigin ko k'o ladege o tuma ala kɛra ka ɲɛnamaya bɛɛ a ma sun tigɛ dibi don ne ye tile bɛnna yɔrɔ min ala kɛra b'a ka sun tigɛ o tuma dakurunya su a ye su ta daminɛ de la ka d'a kan kabini ladara sera i b'a ye an yɛrɛw ka bamananw an b'a fɔ karisa an ka baara min na su kora ka ban o kɔrɔ ye k'a fɔ tile tɔ tɛ bɛrɛ ye o tuma n'ala y'o su fɔ dakurunya na a wale muhamadu de b'o kɛ ka jira o tuma ala kɛra ye su tigɛ de tile bɛnna yɔrɔ min a ye su tigɛ a m'a ka kamalenya jira k'a ka kɔngɔ lamɛnna jira k'ale b'a to fɔ dibi ka don lala la ni maa min y'o kɛ i ye yɛrɛ jira kɛ i ye kamalenya jira ala mago t'i ka kamalenya la ala ko muhamadu sallallahu alaihi wasallam fɛn min ye sunkari suguri dunni ye wa ala kɛra ko a y'o yakaroya ka suguri du dugu tilama fɛ i ma ala kɛra ladege tiɲɛ don maa min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ni i ma sun a y'a ka fɛn bɔ ka mɔgɔw kunna n'a y'a sɔrɔ i nana sun tigɛ tugari i ye suguri dun kɛnɛmada fɛ sɔngunan bɛ dɔw minɛ f'u ka dumuni dun k'u da labas nka n'o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ suguri dun bɛ yakaro de fo ka taa se kɛnɛ yɛrɛ cili ma ka gari finman ni jɛman dɔ bɔ ɲɔgɔn na kuranɛ ye min fɔ o y'o de ye o tuma na suguri dun joona o tɛ ala kɛra ka laada ye i n'a fɔ an bɛ waati min na bi fajiri bɛ seli fɔ 6 heures moins 5 6 heures moins 10 dɔw tɛ moins 15 ɔ maa dama a bɛ ten o tuma taa e ka taa sukaro dun e ka taa suguri dun 4 heures walima 4 heures demi o ye dantɛmɛ kow ye a la n bɛ segin a kan an bɛ waati min na nin ye fajiri ye 6 heures moins le quart moins 10 moins 5 ɔ n'o don o tuma na suguri bi dun fɔ 30 ka daminɛ 5 heures la fo ka taa 5 heures 30 35 ali 40 i b'a kɛ fiya o ye ala kɛra ka sunnatu de ye sabu i ka kamalenya o tɛ jira ala la e ka kɔngɔ laminɛ ani ka a tɔgɔ ye di kamalenya ala mago t'a la ko ka muhamadu lege sallallahu alaihi wasallam o tuma ala kɛra ka duwawu ni n'a taara o yɛrɛ dakuruya ma ala ne ka mando kanu ni hɛrɛ fara kanu ni barika fara maa dama u ye sun tigɛ joona kanu muhamadu lege o maa dama u ye suguri yakaroya
on ga ma fo dow nu ye dumuni kɛ dugu tan fɛ u bi bana o tigilama bi se ka suguri du jona o kon tɛ suguri du jona o taala kira sallallahu alaihi wasallam ka laada ye o kɛra dawudu mɔgɔ y'o de salamu alaikum bolo da fɛn na ayo salamu alaikum alhamdulillah bismillah ajaranye alhamdulillah insyaallah alhamdulillah jangan dulu jazakumullah alhamdulillah kuye ale ka kuma tɔ bɛɛ ma laban ka waati tɛ yen ne hakili a ka kuma tɔw bɛ yen nka n'ala sɔnna a ma sini an bɛna an da don o la an bɛ dugawu kɛ jamana hali bi ala ka jamana kisi kuranɛ minnu n'a a tafsiri bɛ ka kɛ n bɛɛ daw ka misiriw la zawiyaw la yarabi o kuranɛ o kalanw o kuranɛ tafsiriw barikaw kama an bɛ yɔrɔ fana fo ibrahim sagoma yazɔrɔ an bɛ tafsirikɛla bɛɛ lajɛlen fo u ka jija la u ka cɛsiri la mɔgɔ diinɛ na o barika in ala k'o kɛ sababu ye ka mali kisi seli minnu fana bɛ kɛ su fɛ dugutilama fɛ ani su kunfɔlɔ fɛ yarabi ala k'o barika an'o hɛrɛ an'o nɔɔrɔ ala k'o kɛ sababu ye ka mali kisi an balaka minnu n'olu bɛ sugiri labɛn ani sundiga labɛn dibi la u sunnen ala muso ɲɛnina ala musow ka o ɲɛni o dɔrɔkɔtɔ o magari o kama ala mali bɔ bolo la minnu bɛ a dajuru samani na u bɛɛ kuma ma u bɛɛ walima wale min n'o bɛ kɛ mali bɔ sababu ye denkɛ kɔnɔ ala e tulo bɛ nin na a k'i ka sunkaloba in kama i ka sunkaloba ye o dira kira min sababu n'o ye muhamadu sallallahu alaihi wa sallam o bonya miiri o kanu miiri a ko kama assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu